Salam alaikum, salut. Malin cene muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma. Aw bɛɛ lajɛlen n'u la. J'espère que tout va bien chez tout le monde. Alhamdulillah, aujourd'hui ça va très bien. Alhamdulillah, bi ça va très bien. Adega na balimakɛ dɔ Dirisa bɛbɛ ta yɛrɛ wolo début sur la rempart. Bi ntɛnɛn bi septembre kalo tile 5 ye. Maliyɛnw vidéo an b'a ɲini aw fɛ aw ka partage kosɛbɛ aw ka cœur caman bila. Aw ka envoyé spécial. Le spécialiste de l'Europe, le spécialiste de la France, votre ami, votre serviteur Drissa Bementa. Voilà, actuellement, on a envoyé spécial, on a envoyé spécial, on a oublié la France, on a oublié l'Europe, parce qu'apparemment, ça ne va pas beaucoup là-bas. Et en tant que berceau de l'humanité, hein, en tant que continent où tout a commencé, et en tant que citoyen de ce continent, donc la sécurité du monde, voilà, nous devons veiller à ça en tant qu'un voilà, donc maintenant, on va faire. Et il faut que nous avons envoyé spécial au Black France parce que ça ne va pas, vraiment, ça ne va pas en Europe, ça ne va pas du tout. Donc, on va faire ko bena an fe kana kunnafoniw di alors que olu fana mago bɛ kunnafoniya ka di olu fɛ maliyɛnw m'a ɲin'a fɛ video a ka partager aw ka kɛyɔrɔ caman bila an ka taa bani n'an bɛ taga an bɛ se Mali a bɛ ne ka tile 4 ou bien tile 5 ɲɔgɔn bɔ a kalalen don Europe kɔnɔna na mankan yɛrɛ de bɛ yen an lafiyalen don ka tɛmɛ u kan sɛgɛ min b'u kan o tɛ an kan mais u ka journaliste bɛ mun kɛ u bɛ anw dɔrɔn de bɔ o don a y'an balimamuso dɔ ye min y'a yɛrɛ k'a fɔ ko n'i taara Google kan n'i y'a tapé ko Faransi u bɛ kɔgɔjidaw ni so ɲumanw ni fɛnw bɔgɔ yir'i la n'i y'a tapé Allemagne kɔgɔjidaw ni so ɲumanw u b'o bɔgɔ yir'i la mais n'i y'a tapé Mali dɔrɔn u bɛ armes dɔrɔn de bɔ BG ni pick-up ni chars ni rebelles ni terroristes u b'olu dɔrɔn de bɔgɔ yir'i la comme si anw fɛ yen ça va pas alors que olu fɛ yen ça va pas gɛlɛya min b'u kan a tilan tɛ an kan donc bi an y'an ka envoyé spécial bila ka taga Europe ka taga lajɛ qu'est-ce qui ne va pas ja olu ka gɛlɛya ka jugu ka tɛmɛ anw ta kan maliyɛnw vidéo a y'a partage kosɛbɛ n bɛna min yira aw la bi d'abord vous savez u ka journaliste n'o ye faransi ka journaliste ani minnu bɛ faransi ka baara la o don na plan min b'u bolo walasa ka se ka anw lagosi plan min b'u bolo ka anw kɛlɛ plan min b'u bolo ka réseaux sociaux kɛlɛ ka activistes kɛlɛ n y'o plan dévoilé aw ye o plan o y'a baara daminɛ déjà parce que bi an ye Jeune Afrique ka septembre numéro sɔrɔ o talen don an ta an tɔgɔ ma o kɔnɔ yɛrɛwolo début sur la rempart u ka objectif ye ka yɛrɛwolo ci haminako kelen min bolo u bɛ danaya bɛ wuli n'a yɛrɛwolo dɔrɔn de b'a kɔnɔ donc u ye manamanakan caman sɛbɛn a kɔnɔ faransi de b'anw sara faransi de bɛ hali Mali journaliste Centrafrique journaliste ko faransi de bɛ Russie de bɛ bɛɛ sara ni journaliste min ye article 1 sɛbɛn Russie ka 2000 bɛ d'o tigi Russie ye 2000 bɛ d'o tigi ma bref ainsi de suite ka to dɔrɔn de sɛbɛn a kɔnɔ donc an bɛ manifestation minnu kɛ Russie de b'a kɔfɛ. Et c'est là où je me suis demandé, donc, les manifestations qui ont été Russie, donc, comment Russie de Bossara. Donc, bi vidéo quelqu'un dit, mais, voilà ça, on est un gars vidéo partagé, comme Macron sera, voilà ça, comme Macron yéninga, comme moi, mon bora France bi, qu'a fait comme Macron a démissionné, moi, mon bora bi, Allemagne, qu'a fait ko, ou bi Russie soutenu, oui, Russie a position soutenue, ko au dona, moi, mon bora Prague, qu'a fait ko, oui, Russie soutenu, ko, autant collaboré, Occident a collaboré. Au moment j'aimerais poser la question à Macron qui les finance. Est-ce que c'est la Russie qui est derrière ces manifestations en France, en Allemagne, à Prague? Ces manifestations qui se sont déroulées, est-ce que c'est la Russie qui est derrière? C'est ça ma question aujourd'hui. Aïn Ladja. Très clairement, on paye, si vous voulez, si vous voulez, on paye le prix de l'incurie du gouvernement. Vous avez entendu que le gouvernement
dit il faut payer le prix de la liberté. C'est pas le prix de la liberté, c'est le prix de leurs incuries. On a fermé les centrales nucléaires. On fait la guerre. On fait la guerre en Russie, mais finalement, on n'a rien préparé. Moi, qu'on veuille faire la guerre en Russie, ça se discute. Qu'on veuille supprimer l'énergie, ça se discute. Mais on n'a pas à payer, c'est pas à nous de payer ça. Il y a des gens qui ont souffert pendant le Covid. Les entreprises ont été effondrées et on va aujourd'hui avoir des morts. On va avoir des morts de froid, des morts de faim. Tout ça pourquoi? Pour soutenir Zelensky. Et le tout au milieu d'une crise sanitaire, ça va pas la tête. On est fou. On est devenu fou. Ça y est, on est devenu fou là. Bien, vous avez vu la Chine qui vient expliquer que bon, à un moment donné, la France est bien gentille. Alors, nin kɛra faransi bɛ mun nana ni nin ye parce que ko Europe y'a décidé ka k'u bi Russie sanctionner parce que ko Russie ni Ukraine mi ɲɔgɔn na donc k'olu bi Ukraine ka défense ta Russie kan o de sababuya la olu yɛrɛ de sanction ta ka Russie sɛgɛrɛ maintenant u ye sanction minnu ta ka Russie sɛgɛrɛ o sanction ninnu de kɔlɔlɔ nana bi Europe ka na ni gɛlɛya aw yɛrɛ tulo bɛ nin cɛ mankan na o don na Russie ko u ka gazi tɛmɛsira min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko Nord Stream 1 ani Nord Stream 2 o fana bɛ yen u bɛ baara la Russie ko u y'u robinet k'u bɛna a datugu fɔlɔ ko ka tile damadɔni kɛ ka maintenance kɛ a datugulen Russie ko bon sisan ko maintenance tɛ bilen k'u bɛna a datugu ko baara min bɛ yen ko n'o baara in ma ban k'a tɛ se ka kɛ donc o de sababuya la sisan ninnu bɔlen filɛ nin bɛna tila ka Allemagne fana ta yira aw la olu fana ko Europe population de bɔra sa k'u ti jɛ ni a ye ko Zelensky kama o tɛ se ka taga Russie tɔɔrɔ ko fo o représailles bɛna na Europe population bɛɛ tɔɔrɔ ko olu bɛna na sa ko kɔngɔ bɛna na dɔw faga minɔgɔ bɛna na dɔw faga dumuniko ntanya bɛna na dɔw faga ko gaziko problème bɛna na dɔw faga k'o bɛɛ kɛ jumɛn ye ko parce que k'u bɛ taga Russie kɛlɛ ka Ukraine soutenir k'olu ti jɛn'a ye bi u ti jɛn'a ye sini donc kuma kɔrɔ ye jumɛn o k'u fara Russie la u ka Russie to yen a y'u mankan mɛn nin ye Faransi population mankan ye ko a y'a fara Russie la n bɛna Allemagne fana yira aw la k'a fɔ n bɛna Allemagne fana ta yira aw la hali a ti mɛn nin ye Allemagne ye n'an k'u bɔkun fɔ aw ye n bɛ Allemagne bɔkun fɔ aw ye une manifestation a eu lieu hier en Allemagne contre les sanctions et en faveur de la reprise des relations énergétiques avec la Russie. Une manifestation a eu lieu en Allemagne contre les sanctions et en faveur de la reprise des relations énergétiques avec la Russie. Allemagne bɔra ka manifester ko Europe ni Occident kɛlen don ka jɛ ka sanction minnu ta ka Russie sɛgɛrɛ k'u ka sanction wuli ka bɔ yen ko wa k'olu peuple olu population b'a jagoya u ka taga u ka jɛɲɔgɔnya tɛmɛ u ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ. Ça c'est le peuple allemand qui demande ça, qui sort, qui manifeste pour dire non aux sanctions contre la Russie et qui demande la reprise des relations avec la Russie. Alors je pose encore la question. Est-ce que ces Allemands-là ont été manipulés par la Russie? Est-ce que c'est Prigogine qui est derrière ça? Est-ce que c'est M. Dugin qui est derrière ça? Ou bien est-ce que Emmanuel Macron pense que c'est Vladimir Poutine qui paye ces gens-là? Manifestation filɛ ka kɛ Allemagne bi a kɛra France o don a kɛra Prague ko sanction minnu kɛra Russie contre la k'u t'a la bi u t'a la sini wa ko Russie kɛlɛli u t'a la bi u t'a la sini pire que ça k'u ka t'u tɛgɛ di Russie ma u ni Russie ka baara kɛ. Ça vient pas de moi. Si moi je le dis ici au Mali, on dit que je suis
pro-russe, je suis payé par la Russie, je suis financé par la Russie. Si Ben le fait, si Ben demande des relations avec la Russie, on dit que Ben est pro-russe, il est payé par la Russie. Ni yɛrɛ wolo bɔra ka manifester n'an ko k'an ka ɲɛmɔgɔw ka partenariat k'an ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ, Macron ko anw saralen don Russie fɛ, Russie de bɛ k'anw sara. Alors voici son propre peuple, les Européens. Parce que qu'est-ce qui se passe? An bɛ don min na i n'a fɔ bi, la France n'est pas en mesure de fournir l'électricité dont la population a besoin. Aujourd'hui, l'Europe n'est pas en mesure de fournir l'énergie nécessaire pour les besoins de sa population. Et puis que ça n'a pas été fait pour l'Europe, pour la France, entreprise beau courant na tigɛ olu la. Clément fait une situation maintenant malade, une situation nous on de bna France, ou de bna Allemagne. O ye jumɛn? O ye courant na toka tigɛ quartier ni quartier. Courant na toka tigɛ entreprise belebeleba la minnu bɛ courant consommer. O courant na toka tigɛ dugu kɔnɔ mɔgɔw la. An bɛ sira min kan n'an taara ten, n'u ni Russie ka kɛlɛ tora ɲɔgɔn na, ni Nord Stream 1 tigɛli min kɛra n'a ma tugu Russie fɛ tuguni, o de bɛ na o sɔrɔ. O population bɔlen filɛ ne ka manifester k'u ka segin ka t'u tɛgɛ di Russie ma joona joona, u ka segin ka taa sanction lawuli joona joona, k'u tɛ se ka jɛn n'a ye Européens ka sa parce que ko tɔ ye Ukraine ko kuma ye. Qui finance ces gens-là? Jɔn bɛ ninnu kɔfɛ, jɔn bɛ ninnu financer? Allez demander à Macron k'a k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna quoi. Raison pour laquelle ni ne mɔgɔ dɔ ye mɔgɔ minnu ma situation faamu, minnu ma foyi faamu, hein? Mali isolé, Mali donta Mali. Non, je vais vous dire. Nous ici, Aïta fo, ko Russie bika ansara. Aïta fo ko Poutine bika ansara. Ni mɔgɔ min kada Aïta fo ko bika ansara, on s'en fout. Mais en bien réalité ira aula. Donc aujourd'hui en Europe, en Occident, ça ne va pas. Et Maliens Mounoumbe, en balma farafon Mounoumbe, prenez vos précautions, ça va chauffer. Ni hiver sera, aïna soa kana vacances là. Prenez vos précautions. Les Africains qui sont en Europe, prenez vos précautions. Venez passer l'hiver chez vous en Afrique. Et si vous pouvez même venir, ça va chauffer là-bas. Ça va beaucoup chauffer là-bas. Et les manifestations vont continuer. Les manifestations nous menons à tous. Wa Chine fana jamana wɛrɛw bɛna bɔ Europe kɔnɔna na ka manifestation kɛ contre les sanctions et pour les relations avec la Russie. Donc c'est comme si nous sommes en bonne position, le Mali. Nous sommes en bonne position parce que nous avons déjà anticipé qu'à Foko, ces gens-là, ils sont à leur déclin. Le problème c'est quoi? La Russie a coupé et l'Afrique qui était leur réserve, a coupé également les relations. Est-ce que vous comprenez? Parce que le Mali a montré la voie. Donc, Wagner Bidé, ni Krikrakri, hey, ça va pas chez votre patron qui est Emmanuel Macron. Ça chauffe là-bas. Alors, nous avons une nouvelle de fois au Malion. Donc, ça chauffe beaucoup. Et ça va chauffer beaucoup. Donc, aujourd'hui, si être vu avec la Russie, si c'est synonyme de manipulation, c'est là, la population européenne est manipulée par la Russie. Aujourd'hui, si demander le partenaire avec la Russie, si c'est être manipulé, aujourd'hui, le peuple européen est manipulé. Hein? Très simple, non? C'est très simple. Alors, envoyez ça à Macron. Envoyez cette vidéo à Macron. Et nous aimerons qu'ils nous disent qui a mis ces gens-là dans les rues en France. Et pire que ça, François Obika Macron a démission de demander. Le peuple français demande la démission de Macron. Parce qu'il est incapable, incompétent, immature, ignorant, arrogant. Il n'a rien comme solution. Il n'a rien comme vision. Il n'a rien comme précaution. Donc, le peuple demande sa démission. Alors, au Mali, aux Africains, choisissez. Choisissez librement, sans complexe, là où vous voulez aller.
nouer des partenariats qui vous semblent bénéfiques, sans complexe. Au taara sɛbɛ Jeune Afrique kɔnɔ ko Faransi ko bon ko walasa ka Russie tɔgɔ tiɲɛ donc k'u bɛna Mali ka ko k'u bɛna lagosi donc ni Mali ka ko bɛɛ lagosira n'an ka victoire lagosira donc a bɛ fɔ ko Russie ma ɲi Russie sɔrɔsiw ma ɲi donc kɛlɛ in bɛɛ fana kun fana ye nin ye. Maliyɛnw b'a fɔ ka waleɲuman dɔn aw terikɛ n'aw balimakɛ don Dirisa Memeta Yɛrɛwolo début sur la rempart bien 5 septembre 2022 sɔgɔmada na élément kun bɛ Kampala la ka taa 5 septembre ɲɛnamaya inshallah foli ni tanu bɛ aw ye. An ka ministre dɔw fana tun bɛ bafo bi n'o ye Musa Agatayara ani madame Kulubali madame Wadije Fune Kulubali Fune ministre awɔ ale yɛrɛ de tun bɛ ka sɔrɔsiw ka dumuni tobi bi n'an y'a lajɛ n y'a photo dɔ sɔrɔ k'a jira aw la ale yɛrɛ de tun bɛ ka sɔrɔsiw ka dumuni tobi bi kɛ. Sheriff Tiyami Haidara an ka foli ani tanu b'a ye. Banabaatɔ gɛlɛnw furudimi tension diabète impuissance dɔw bɛ mɔgɔ min na aw kana hésiter a bɛ se ka Sheriff kɛ ka mɔgɔw wele 75 81 64 58 ni gɛlɛya bɛ aw kan n'an ka ministre photo yira la o kun bɛ tobili de la bi. Non, contané do. Ministre ninnu filɛ nin o ma nɔgɔ dɛ a y'a t'u la tobili la. A Fune ja halisa vraiment pour l'armée ça rien n'est de trop armée kama fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ n'an ka ministre bɛ taga tobili kɛ an ka sɔrɔsiw ye vraiment a bɛ dusu don kɔnɔ kosɛbɛ. Madame Wadija Fune Kulubali an b'a fɔ kosɛbɛ aw ka nin initiative la vraiment a bɛ cɛdenw a b'u nisɔndiya parce que n'u y'a ye k'a fɔ ko ministre de filɛ nin ka na olu ka tobili k'u ye a bɛ dusu don o kɔnɔ ka taga bravo et a ka mɛn waati wɛrɛ salamu aleykum.